Groenland ni ale ye dugukolo ye min bɛ Danemark fɛ ni a fan bɛɛ ni jikuru ye. Ale bɛ kokura Ameriki jamana ɲɛmaa kura Donald Trump o ka sira kan. Ka sɔrɔ kari tɛmɛnen a bɔra k'a ka lasigiden dɔ sigi Danemark. Trump y'a sɛbɛn a ko ka kɛɲɛ ni lakanako ye jamana kɔnɔ ani yɛrɛsɔrɔ diɲɛ fɛ, États-Unis hakilina ye ka Groenland sɔrɔ ni k'a don a naga kɔrɔ, o jɔyɔrɔ ka bon an bɛ don min na i ko bi. Trump y'a yira kokura kari tɛmɛnen k'a fɔ Canal de Panama a nana o don a naga kɔrɔ. A y'a yira k'a fɔ Panama o kɛn bɛ ka musaka min wajibiya nin jitɛmɛ sira in fɛ, ko o ye namaraba ye. Ni sariyaw hakilina fan fɛ fo ka taa se kiiriko fan fɛ, o ma se o waleyaw jɔli o bato. O la an n'a wajibiya Canal de Panama o ka di États-Unis d'Amérique ma a bɛɛ lajɛlen teliya la k'a sɔrɔ ɲininkali ma tɛngu. Panama jamana ɲɛmaa José Raúl Mulino, ale y'a yira k'a fɔ Canal du Panama o mètre carré kelen o tɛna bɔ Panama bolo, ni ka tila tuguni ɲangini minnu kɛra sɔngɔko kan ka olu kɔn kosɛbɛ. El canal no tiene control. Sɔngɔw ma da ten, u dara kɛnɛ kan lajɛ dɔ senfɛ, lajɛ min dayɛlɛlen kun bɛɛ ye, k'a sɔrɔ janto kɛra sugu cogoyaw, jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn samaw sugu siraw fɛ ani labaarali sɔngɔw, fo ka taa se jisira in mago bɛ lasagoli ale ni lakurayali baara minnu na, janto kɛra o bɛɛ lajɛlen na. Danuwa olu ka premier ministre ni o bɛ Mette Frederiksen kofɔ, ale yɛrɛ fana ye nin waleya in kɔn kosɛbɛ. A y'a yira k'a fɔ Groenland ale tɛ yɔrɔ feereta ye. Trump ka weleli fɔlɔ ka kɛ ni san 2019 ye ni ka ɲɛsin Groenland o sanniko ma a ka fanga fɔlɔ kɔnɔna na, ko o ma jaabiw di. Nka a ka sisan laseliw, waati min na a bɛ ka labɛn kɛ walasa ka sigi jamana ɲɛmaaya la janvier kalo tile 20, olu kɛn bɛ ka dɛmɛbaaw ani teri caman jɔrɔ. Canada bi o la, Trump ye premier ministre Justin Trudeau ale ye o wele ko o ye marabolo ɲɛmaa de ye, ni ka tila tuguni ka se ka sɔngɔ sara o 100 o 125 kan ni ka o wajibiya jamana in kan. Trump ka laɲiniw olu ma dɔnya kosɛbɛ, nka tɛnɛndon a denkɛ ni o bɛ Eric Trump kofɔ, ale ye ja dɔw bila bɔlɔlɔ sanfɛ, ja min ni o labɛnna min na a bɛ ka yira k'a fɔ a fa o bɛ ka Canada, Groenland fo ka taa se Canal de Panama o san Amazon sanfɛ, ni o ye bɔlɔlɔ sanfɛ sugu dɔ ye.